Anga foli ni wale nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali koka ni kumemba soro au munu sigile do ko nyamada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV Shirifula bamananga kuna foni na wala libina ko yemunu na Mali kunga ani jien famaro kunga ni akuma silenye la dala kola imamu asane alakira modenge kisi ani nema baye aleka bangeli sankume obeto ka nyenemaya alislamaya demeto ansaru fe ode kadra kono o lada laklelu fe ka beni trata temene mekalo kile muka ani kononto bangoni jangne bugula o musie fe wajulu kene belebele sigira ninga dado imamu asani akanyina maya temena sira munu fe ka seka maula donia ola amala donia ka fo kene mu fleni neni beke atako sheki nae akilna bora amba yorola noye tanti alima daga maisa asiri Sherifu Usman Madane Haidara aleka gwatigi muso dodo Fatmata ya kane alebna wala liche mankanye Sherifula Dubai aka lada sigilen dɔw la ɲɛnamaya ni ala barikada kɛnɛ dɔ sigili ye i n'a fɔ ladala ko la san o san ni nin wagati kelen in sera an ba ni o ye madame Aidara tanti Alima Dagamaisha ye ka fara Jamiyatu Ansardin Islamiya kan u bɛ kira sanuma kisi ni nɛɛma bɛ a ma ale mɔdenkɛ ni o ye Imam Asani ye o ka bangeni la ɲɛnamayali baaraw bɛ sigi sen kan o kadara kɔnɔ wajulu belebele bolo dara ka bɛn ni sunkalo tile 15 su ye jango ka ala barikada Imam Asani dili la anw ma wajuli in baaraw bɛ sigira sen kan Bangoni Janginɛbugu la an fa ani an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usman Madane Haidara ale dagayɔrɔ la kɛnɛ ɲɛnamayara ni wajilikan duman caman ye wajilikan minnu ni olu kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin Imam Hasani yɛrɛ ma a kɛra nisɔndiya koba ye ansaru bolo ani u kanubagaw bɛɛ lajɛlen an ta ye nisɔndiya ye ni ala barikada ani kira barikada ala min sɔnna bi ka Sherifu bonya jigi anw kɔnɔ an b'ala yɛrɛ de fo ka barikada an ka kira alayhi salam ale de a bɔnnaw jirana hali bi tɛ ka taa se hali kuranɛ kɔnɔna na n'a kumana k'a fɔ a bɛ taa ka fɛn fila to an bolo n'o ye ale yɛrɛ somɔgɔw ye a bɛ n'o ɲininkali k'an na lahara ni ala sɔnna siga t'o la o kuma bɛ kuranɛ kɔnɔ ayiwa ala ye latigɛw kɛ bɔnna minnu dira ma dugukolo kan yan u ma janfa a ye baara ɲuman minnu kɛ ka taa u ye duloki bɔ ka da k'o baara kelen kɛ ka diɲɛ ni saya ye Hasan ni Hussein u tun bɛ se ka sira don dɔ ka diɲɛ diinɛ baara kɔ u tun bɛ kisi ka bɔ saya ma mais u ma sɔn kira taara k'u to sira ɲuman min kan o ye layiru ta u bɛ sa u kan awa u sara o sira kan o la kira y'u jira anw na ka taa a don ni bi cɛ tiɲɛ yɛrɛ la ala bɛ kan k'u jira an na bi o la u nisɔndiya de b'anw na ka u ka bonyaw jira diɲɛ na mɔgɔ man ka ɲinɛ o kɔ fo ka taa se lahara ma ka sangani ni ala barikada kɛnɛ ye nisɔndiya ye silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyidi Sherifu Usman Madane Haidara a yɛrɛ ma to kɔ ka sabu kɛ a bɔra ka fara ansaru n'u baɲuman ninnu kan ka ni ala barikada kɛnɛ in ɲɛnamaya a ye foli ani duwawu donba kɛ ka ɲɛsin baara in labɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma an fa ani an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usman Madane Haidara a tilala ni ka tɔmi sigi ti min ni o tun bɛ kira ni a mɔden ninnu cɛ kisi ni nɛɛma bɛ kira ma a ye ɲɛfɔli kɛ o la o b'a jira k'a fɔ ko kira yɛrɛ de fɔlɔ ye a mɔden ninnu kanu jira an fa ani an karamɔgɔ Seyidi Sherifu Usman Madane Haidara a ma sɛgɛn a ti ɲina fɛn min bɛ silamɛw weleli ko fɔ ka na ni hinɛ ani makari ye i n'a fɔ a ka cɛsiri baaraw bɛnnen dɔ ma kabini bi tɛ a ye o wele kurakuraya ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an nana fara aw kan ka dugawu kɛ aw ye ka ye nin kɛnɛ in kan tari an yɛrɛ na fɛn dɔ sɔrɔ aw fɛ a la kɛnɛ si tɛ sigi silamɛya tɔgɔ la an karamɔgɔ kɛnɛ minnu ka bon nin ye ala barikada la o tɛ fala in shakartum la azidannakum ni ala ka kuma de ni aw ma ɲinɛ adamadenw n'a ye ne ala barikada n ye hɛrɛ minnu kɛ aw ye n'a ma ɲinɛ fo a ye n barikada n bɛ dɔ fara a kan an bɛ barikada kɛnɛ de kan alakira mɔdenkɛ n'o ye El Hasanu ye a bangena ni ɲɔgɔnna don de la a bangena ni ɲɔgɔnna don de la ni aw y'a ka baara bila ka na sigi yan ka ala fo Seydina Hasan bangeni na
a ye fɛnba kɛ ala ye. Imam Hasani bangeni kɛnɛ kɛra nisɔndiya ko ye wa koba caman kɛra a kɛnɛ kan k'a sabu kɛ baaraw bɛ taa kuncɛ wagati min na an balima kerecɛn dɔ tubira ka don kiraba Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ma ale ka diinɛ na ka baya layidu 6 ta an karamɔgɔ bolo ansaru ka segi ka u ka layidu 6 kurakuraya nin kɛnɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw b'a jira an na k'a fɔ ko kira taatɔ ye a somɔgɔw kofɔli min kɛ k'a gɛlɛya an baw kɛrɛnkɛrɛnnenya na tanti Alima Daga Maisha ka fara Jamiyatu Ansardin Islamiya kan u jantora kira ka nin kumakan in na kisi ni nɛɛma bɛ kira ma wa a bɛɛ sababu ɲuman bɔra an fa ani an karamɔgɔ la Seyidi Sherif Usman Madan Aidara ni ale silamɛya diinɛ dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye. Jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw lakanali kama o maa ɲɛma danga commissaire de division Babu Kante ale ye kunnafoni kɛnɛ dɔ labɛn ka bɛn ni tarata mɛ kalo 29 n'a kɛra ministère de la sécurité et de la protection civile la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ACI 2000 la sigi yɛrɛ kun laɲini ti dɔwɛrɛ ka se ka kunnafoni ɲininaw ladɔnniya an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ mun sigi sen ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲini kalata baaraw ka lakana n'o bɛna boloda ka bɛn ni juillet kalo 29 ye jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ Amadu ni Jalo ani Abdoulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don. Nin kunnafonidi kɛnɛ mun sigilen filɛ nin ye a kun de ye ka kunnafonidilaw ladɔnniya k'a fɔ labɛn minnu sabatilen don ka bɛn ni kalata natɔ juillet kalo 29 président sigi mun bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ kalataw ko labɛnyɔrɔ président danga y'a yira k'a fɔ lakanako nasiraw kan labɛnbaw de labɛnnen don ka bɛn ni kalata in ye. N y'a fɔ k'a fɔ depuis wagati jan disposition dɔw caman bɛ sen na o disposition ninnu bɛ taa min na o ye ka éléments ka formation ka u deli a la k'u rappel parce que mɔgɔ caman bɛ polisi la bi mɔgɔ caman bɛ gendarmerie la mɔgɔ caman bɛ garde la olu ye élection camanw kɛ donc an ye formation minnu kɛ o formation de b'u hakili la jigin a la tuguni o formation ka ca o caman kɛra an ni avec l'appui an ka partenaire ninnu y'an dɛmɛ kosɛbɛ o formation ka kɛ o partenaire dɔ ye jumɛn ye o dɔ ye MINUSMA ye o partenaire dɔ ye ECAPSAL ye o partenaire dɔ ye EITM ye olu a caman bɛ yen n tɛna se k'a bɛɛ fɔ olu caman ye dɛmɛw don an kan pour que éléments ka se ka former u k'a dɔn élection yɛrɛ sécuriseli bɛ taa cogo min na il y a aussi o formation ninnu kɔfɛ n da sera a ma k'a fɔ minɛn camanw sanna o minɛn ninnu ye min ye ka olu de b'an permettre k'an ka baara nin kɛ ni o baara ye ka élection natɔ ni sécuriser ka ɲa. Maa min yɛrɛ tun bɛ ka kunnafonidi in kuma lase ale y'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw labɛnnen don fan bɛɛ gendarmerie kunda polisi kunda ani protection civile fana fan fɛ walasa kalata in ka se ka kɛ hɛrɛ kɔnɔna la kalata wagatiw kɔnɔ ani kalata tɛmɛnen kɔfɛ fana a y'a yira fana k'a fɔ ko finitigilaka minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma MOC olu de bɛna an ka togoda duguw ka kalata lakana sabati. A don na fɛn camanw fana talen don n y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ a don na disposition minnu bɛɛ bɛ sen na o disposition ninnu bɔra gouverneur bɛɛ lakana gouverneur y'u ka papiers bila an ma disposition minnu ka kan ka ta élection don olu de b'o la ministre de la sécurité de b'o bɛɛ compilation kɛ a bɛ bɛɛ ta lajɛ a ka kan ka observation kɛ yɔrɔ min na a ka kan ka instruction complémentaire di yɔrɔ min na o bɛ di ye mais a bɛɛ b'an ka niveau la yan wa commission de sécurité de b'o baara kɛ ministre de la sécurité ka compte rendu k'a ye o ye a don ye. Il y a aussi après n y'a fɔ n da sera a ma k'a fɔ ni élection ala k'a ɲuman tɛmɛ ni élection tɛmɛna baara caman bɛ yen o ye an b'a fɔ polisi kan na trouble fɛn o fɛn min bɛ kɛ sababu ye ka ordre public troubler an bɛ yan ka o bali carrément an tɛna diɲɛ n'a ye k'a fɔ ni élection tɛmɛna ordre public ka troubler togo siya de la puisque force caman bɛ yan an da sera o ma ne da sera a ma k'a fɔ an ni MINUSMA mɔgɔw b'a la an ni Barkhane mɔgɔw b'a la an ni EITM b'a la ani force partenaire fɛn fɛn bɛ yan ale ka ɲininkali ye mais jɔn de bɛ o coordination bɛɛ kɛ o coordination an bɛ taa d'abord avec les textes la loi électorale o texte nin b'a yira k'a fɔ c'est le ministre de la sécurité ale de chargelen don sécurisation bɛɛ la
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ président sigi kalata mun bɛna kɛ jouer kalo tile 29 na kalafiliyɔrɔ a bɛ fɔ minnu ma bureau de vote o ba 24 de lakana kan ka sabati Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ma ɲɛma Antonio Guterres ale tuna an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni tarata doya in ye ka bɛn ni banfula bulalamatigiw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka n'o kɛ u ka basigilikɛ jɛkulu kɛrɛfɛ an ka jamana kɔnɔ. A kunbɛnna an ka jamana pankuru jigiyɔrɔ la an ka jamana ɲɛma fɛ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita. O tɛmɛnen kɔ Antonio Guterres a yɛrɛ ka sɔrɔ ka taa a ɲɛ jɔ MINUSMA dagayɔrɔ la ni k'o kɛ tasibila ka ɲɛsin kasigibile maaw ma. Musa Fɔnba ale bɛna walawalali caman ka ɲɛ. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres bɛ Mali jamana kɔnɔ taama min bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ kadira kɔnɔ barisabu ka d'a kan Antonio Guterres maa min don ɲɔgɔn dɛmɛ o kɛn bɛ a taalan ye wa o ye sanjango de ye fana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka ɲɛsin silama jamana ma o senfɛ o tile kelen suni a b'o kɛ ŋaniya jira ye ka ɲɛsin silamaw ma a ye san caman sɔrɔ o la o b'a jira k'a fɔ a ka taama in bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ min kadira kɔnɔ ka ɲɛsin silamaw bɛɛ lajɛlen ma nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Malidenw ni ka taa se seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu banfulatigiw ma olu minnu bɛ k'an ka jamana dɛmɛ k'a basi ko kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ min fɛnɛ bɛ Antonio Guterres ka taama na ka ɲɛsin Mali jamana ma a bɛnna ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu banfula bulalamantigiw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ kɛ san o san mai kalo tile 29 a ma ladɔnniya k'a fɔ san 1948 mai kalo tile 29 de diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité ye a kanu ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu in bɔ ka a sigi senga a bɛ se ka basigi kɛ diɲɛ ɲɛfɛ cogo min a ka san 70 sɔrɔli sigili la senga o kɛra ka bɛn ni Mali dugukolo kana basigi de ye wa Antonio Guterres fɛnɛ nana bɛn ni o de ye an ka jamana kɔnɔ Mali jamana bilama a mago bɛ bɛn ni basigi la ka sabu kɛ jamana kɔrɔ yanfa ka bɔ cɛmancɛ yanfa fɛnɛ bilama bɛ ka kalaya diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres ye a jira k'a fɔ a tɛna Mali jamana kɔnɔ ka bɔ n'a ma taa se jɔ yɔrɔ dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Tombouctou o tɛmɛnen kɔfɛ cɛmancɛ yanfa min fɛnɛ ni siyaw bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ye Moti mara k'a na se yen fana Antonio Guterres ye a jira k'a fɔ Mali bɛ kuma min na bi kuma do min bɛ jɔ maaw hakili fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu bɛ k'i sɔn walasa tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan min na Malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie sigi senfɛ accord d'Alger o ka se ka wale diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bɛ k'an dɛmɛ fana min bɛ se ka to jamanakuntigi sigi kalataw minnu bɛna kɛ olu ka se ka kɛ lakana kɔnɔ Mali marabolow la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna camancɛ yanfa a ko fo de ka kɛ walasa Mali kelenya ka sabati a sɔrɔla ka layidu ta Mali maa ɲɛmaaw ye k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies tɛna to kɔ Mali jamana dɛmɛni na mara kɛcogow la politiki nasira baaraw ani forobatɔnya baaraw bɛɛ lajɛlen la a sɔrɔla ka hakili jigin kɛ k'a fɔ a ka sidɔn k'a fɔ Mali jɔli a bɛ bɔ Malidenw yɛrɛw de la fɔlɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka baara bɛ kɛ dɛmɛni de ye jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ye kuma ta k'a jira k'a fɔ nin kɔni ye hɛrɛ de ye ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma bisimila an ka jamana kɔnɔ a sɔrɔla ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a ma a ka layidu ta a yɛrɛ kan san o san sunkalo a ko taama ɲɛsin silama jamana dɔ ma ni ka sun ni o silama jamana ye k'o ni foli ka kan a ko a ka taama in bɛ don fɛn min fɛnɛ kadira kɔnɔ maa minnu bɛ ka bi Mali jamana kɔnɔ Mali jamana dɛmɛtɔ ka basigi diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu banfula bulalamantigiw a ka taama in fɛnɛ bɛ kɛ tasibila ye ka ɲɛsin olu fɛnɛ ma ni ka tila ka bɛn ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu banfula bulalamantigiw fɛnɛ ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye mai kalo tile 29 k'o fɛnɛ ye a damako ye o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi ta walawalali ka ɲɛ Gambi jamana ɲɛma Yahaya Jammeh Bilama ani Ghana kiri bi sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ barisabu ka da ka don dɛmɛnw na Ghana jamana den dɔw minɛna Gambi kwaji dangandaw la ni ka laban k'u tunun jogo la min ma se ka sidɔn a kɛra san 2005 a Bilama min kɛn ka fanga bila bi ka taa bisimila minɛ Guinée Équatoriale kunnafoniw bɛ ka na ni a ye k'a fɔ Ghana ma ɲɛmaw bɛ ka labɛnw sabati u ko fɛn min ma ko extradition kiri nasara ka k'i labɔ i kalifa yɔrɔ la i ka bila ka na Gambi jamana kɔnɔ walasa fɛn min bɛ i kunga a ka se jatigɛ k'u bɛ k'o labɛn sabati Amerikikaw ka adamadenya hakɛ lapasa jɛkulu min bɛ wele ko Human Rights Watch o de kɛmɛ ka kɔrɔfɔ in lase kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ma ɲɛma dɔ ko Reda Brody o y'a yira k'a fɔ Ghana ka den minnu dununa Gambi kwaji dangandaw la ni u tunun jogo ma dɔn u kundalen kun do nazarala jamana de kan a n'a kɛ ɲankuma ni sira kɔni ɲamina u bolo u taara u yɛrɛ sɔrɔ Gambi yanfa fɛ
maa minnu ye lakana tigilamaw ye kwaji kan olu kɛlen k'u minɛ u sina k'u kɛ mercenaires de ye i n'a fɔ maaw dɔw minnu natɔ don Yahaya Jammeh ka fanga kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ a yɛrɛ kun danden b'a la u minɛnen u lasagora yɔrɔ la yɔrɔ min ma se k'a lakodɔn wa k'a yɛrɛ caman labana ka fa Amerikikaw ka hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu Human Rights Watch ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ olu ye dasumunzumuni dɔw kɛ Yahaya Jammeh ka fanga binnen kɔfɛ lakana tigilama minnu kun bɛ a bolo ni olu kun bɛ jɔyɔrɔba la k'olu dɔw y'a jira k'a fɔ maa ninnu caman fara olu ka kumaw la ko bari sabu ka d'a kan ko ci bɔra sanfɛ ka jigi ko coup d'état dɔ bɛ ka labɛn ni o ye k'a fɔ jaso ye ka ɲɛsin Yahaya Jammeh ma ko kumana ko ka a maaw kundo Sanzaba kɛlen kɔfɛ makɔnɔni na Centrafrique jamana kiiri bulon gɛrɛngɛrɛnnen min bɛna ɲɛsin Centrafrique a kojugukɛlaw ka kiiri ja tigɛli ma a sigira sen kan u k'a ma ko tribunal spécial pour la Centrafrique wasabulon ye tɛgɛ kɔrɔtaliw kɛ maa fanba jɛra ni a ye a bɛna kɛ sababu ye san 2003 Général François Bozizé ka kafo jasole ɲɔgɔnfaw minnu kɛra Centrafrique jamana kɔnɔ k'a basigi yɛrɛ tiɲɛ k'o bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmaya wasabulon kɔnɔ tɛgɛ kɔrɔta kɛtɔ wasaden 95 y'a jira k'a fɔ jɛmɛ a ye filaya yɛrɛ k'a fɔ imajɛ n'a ye wasaden 43 a ko kɛra olu kɔ fɛn min tora sa jamana ɲɛma Faustin Archange Touadéra ale de bɛna na a don bala ni o ye ko k'a promulguer o kumana kiiribulon ɲɛma ni Congo jamana den do Toussaint Muntazini ale bɛ sɔrɔ k'a ka baaraw n'u don ni sɛgɛsɛgɛliw daminɛni ye ko in sena sumayara bawo ɲinanya san saba ye a bɛ senna nka dɔw y'a yira k'a fɔ o fɛnɛ ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Centrafrique ministre min ɲɛsin bɛ kiirikow ma maa bɛ maa la olu dɔw ka jɔyɔrɔ ko ɲɛnabɔli kiiribulon kɔnɔ k'o de wɛlɛyalen kun don polisilakaw minnu ni olu kan ka ye a kɔnɔ n'o ye officier de police judiciaire ye ko olu ka sigili sariyaw ɲɛnabɔcogo kun gwɛlɛyara dɔɔni nka marabolo min bɛ Centrafrique ni u k'a ma ko Nana Bakasa o wasade Florent Kema ye a jira k'a fɔ ale kɔni bolo kiiribulon in sigi kun tɛ nin n'a ɲɔgɔnna kiiribulon n'a ma ɲɛ k'a bɛ sigi bɛɛ o k'a sɔrɔla jamana sɛbɛkɔrɔ basigi bɛ di ko nka Centrafrique jamana bɛ cogo min bi kuma bɛɛ maaw bɛ ka ɲɔgɔn fa ni k'i bɛ nin n'a ɲɔgɔnna kiiri sigi sen kan min kɛra kokolonkɛba ye wali kelen ma fa la k'o sɔrɔ mandi ka na n'o y'a kiiribulon kɔnɔ Zimbabwe jamana kuntigisi kalata juillet kalo tile 30 nata do wa dankɔrɔba ye kelen de ye Emerson Mnangagwa maa min nana Robert Mugabe nɔna n'a bɛ k'u ka furanjɔrɔ fanga tɔni kɛ yanni ka taa se kalata ye ni tako filanan yera a la o bɛ kɛ septembre kalo tile 8 Emerson Mnangagwa Robert Mugabe ma surunama kɔrɔ do o Robert Mugabe o kɛlen kɔfɛ ka san 30 ani san 7 kɛ ka jamana mara fanga ɲinijɛkulu ZANU-PF ka fanga kɔnɔ o min fɛnɛ ye a mara kabini yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ sa san 1980 Emerson Mnangagwa in de bɛ sɔn ka kɛ jamana ɲɛmaa ye maa caman ka fɔ la bawo ani fangasinamatɔ ɲɛmaa min bɛ ɲɔgɔn na o tɛ se ka ɲɛkɔrɔn dɔ ta ni o ye Nelson Chamisa ye Mouvement pour le changement démocratique MDC maa do dankɔrɔba min nɔnnen kun do ni o kun bɛ se ka sɛ dabɔ ji la o ye Morgan Tsvangirai ye dabama ka wele sera o ma Emerson Mnangagwa si bɛ san 70 ani san 5 la bi a kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ nazarala jamana a kalata jateminɛbaw ni o ye observateurs ye olu na bisimila ka se ka jateminɛ kɛ kalata tacogow kan maa 500,000 ani maa 400,000 ɲɔgɔn na Zimbabwe jamana denw na olu de bɛna taa kalata ni ka jamana ɲɛmakura di Zimbabwe jamana ma Tarata mɛkalo tile 29 Madagascar a sanfɛ kiiribulonba haute cour constitutionnelle se kɛra mɔ wasadenw fɛ wasaden minnu bɛ fangasinamatɔya fan fɛ k'u b'a ɲini kiiribulonba in fɛ wasaden 18 ɲɔgɔn na bɛ yen olu dɔw ka ɲɛgi wasadenw de don minnu ye u to u ka wasadenya la fanga ɲinindɔn min y'u kɛ wasaden ye k'o kɔbila ka taa don fanga ɲinindɔn wɛrɛ la k'o kumana ko ye sariya sɔsɔlen ye wa jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ fɛnɛ y'a yira k'a fɔ sariya sɔsɔlen d'u fɛ ko in bɛ fɛn min nɔfɛ minisiri ɲɛma tɔgɔ deli de don bawo bibi in na kiiri min digɛra sanfɛ kiiribulonba fɛ o ye k'a fɔ jamana ɲɛma Erazo Namabian a ye sariya sɔsɔ Hamadi Jito kɛlɛ dɔ la nka a fɛnɛ tɛ wɛrɛ ci kun bɔ k'a fɔ ko a bɛ wala sɛbɛ ka bɔ jamana ɲɛmaya la k'o fɛnɛ fɛn tɛ o kumana a bɛ dilan cogo min minisiri ɲɛma kura de ka sigi min ni o bɛna minisiriw ta fa bɛɛ lajɛlen la ka don min bɛ se ka to jamana ka basigi o labɛn min bɛ senna dɛ sariya y'a yira de k'a fɔ fa min wasaden ma na caya wasabulon kɔnɔ olu de bɛ kɛ minisiri ɲɛmaa tɔgɔ dibaa ye wa wasadenw minnu bɛ fangasinamatɔnya fanfɛ ani minnu bɛ jamana ɲɛmayaso fanfɛ olu de bɛ ɲɔgɔn na o la jamana ɲɛmayaso dun nafolo o bɛ olu ka bolo kan o mana to k'i kɔri ka fɛn jira i la i bɛ sɔn
fangasinamatɔw ɲɛbɔ o yɔrɔ de la ni u bɛ ka wuli ka sariya in da k'o yanga ma o maa ma n'u kɔ bila wasaden na ka taa fara jamana ɲɛmayaso wasadenw ka olu caya walasa olu ka kɛ tɔgɔ dibaa ye minisiri ɲɛma tɔgɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ i n'a nɔbɔ sariya fɛ. Faransi faba la Paris ka bɛn ni tarata mɛn kalo tile 29 ye ɲɔgɔnkunbɛba dɔ labɛnna Faransi ma ɲɛmaw fɛ ka lajɛ Libi kunkanko yɛrɛ la ka Libi kɔnɔ ma ɲɛma minnu bɛ yen ni olu ti ɲɔgɔn kan fɔ u bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kelen kan o tɛmɛnen kɔfɛ jamanaw minnu da bɛ Libi kunkanko la o jamanaw ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kan ɲɔgɔnkunbɛba in kɔni sera ka sira sɔrɔ barisabu ka da kan maa o maa kan ka ye Libi kunkanko da la a bɛɛ lajɛlen yira nka gwɛlɛya bɛ yɔrɔ min na tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan min na sa ni bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ bɛnkan ɲuman don si ma sɔn k'i tɛgɛnɔ bila a bɛnkan la o de kɛra ko gwɛlɛya ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bɛnkan minnu ni olu taara Libi kun kan o dɔ ye k'a lajɛ san 2018 min ni an bɛ o la o kalo laban desanburu kalo tile 10 ka kɛ kalataw ye bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ o tɛ ko ɲɔgɔn ye bi ni maa min ye Libi bilama jateminɛ mara o mara a n'a ka wulu maramafɛntigi don i tɛ se ka bɔ mara dɔ la ka t'i ka sariya bolo mara dɔ kan k'a fɔ ko kalata ka se ka labɛn desanburu kalo tile 10 nata caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ ko ɲɔgɔn tɛ Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma a sera ka maa ɲɛma 4 minnu bɛ Libi ni olu ti ɲɔgɔn kan fɔ a y'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jamana 20 ɲɔgɔn na olu fana tun bɛ Faransi faba la nin don in mɛ kalo tile 29 tarata farafinna jamana ɲɛmaw tun bɛ a la fɔ ka taa se diɲɛ seleke 4 tɔn belebele 4 ma a tɛ tɛmɛ kalo 10 ɲɔgɔn na ka Emmanuel Macron kun bɛ deli ka dankɔrɔba filaw fara ɲɔgɔn kan Faransi faba la Paris ni o ye Fayez El Sarraj diɲɛ seleke 4 setigi jamanaw ka gouvernement lakodɔnnen ani Maréchal Khalifa Haftar toburu ko gouvernement dangele maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ nin min kɛlen filɛ nin ye mɛ kalo tile 29 Faransi faba la Paris a y'a ko bɛnkan kɔnɔ kumaw ka di dɛrɛ ko wa ko n'u donna bala yɛrɛ k'a bɛ kɛ nafa ye Libi jamana ma nka maa si de ma sɔn k'i tɛgɛnɔ bila bɛnkan in na bɛɛ lajɛlen ko anw ma bɔ ni tɛgɛnɔ bilali ye so o de kosɔn maa bɛ maa la politiki bɛna k'u jateminɛbaw la Libi jamana kɔnɔ ani diɲɛ seleke 4 setigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko danayabaliya de bɛ kow la si t'a fɛ k'i tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na barisabu ka da kan n'i tora k'i tɛgɛnɔ bila la i b'i coro ni mɔgɔw ma da ɲɔgɔn na a ka gɛlɛ sigi ka fɔ ka se ka nɔbɔ. O fana de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛ ni kunbɛn in ye laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ yanni ka taa so ma aw k'an bɛn.